Mɔgɔw ka partageli kɛ. Mɔgɔw ka partager. An b'an kanubaw bɛɛ fo. Arafa Konate partage. Ok, lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min y'a silamɛya foli min y'a salamaleykum warahmatulahi taala o barakatu. Fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Sefula Media bɔlɔlɔ sira fɛ nin wagati la an ka foli ni tanu bɛ se bɛɛ lajɛlen ma. Ka bɛɛ lajɛlen fo min y'a silamɛya foli min y'a salamaleykum warahmatulahi taala o barakatu. Ka da kanubagaw ni filɛlibagaw ni lajɛbagaw tulo kan. Bi an bɛ Sɛki Mamadu Kuma fɛ yen. Surprise bɛ ka kɛ hadamaden. Kabako bɛ ka yira hadamadenw na bi ka dɔnni tiɲɛ dɔ yira hadamadenw na hadamaden mago bɛ se ka dilan cogo min na hadamadenw bɛ se k'u sago sɔrɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔna na cogo min na bi o kɛnɛ dɔ sigilen filɛ Sɛki Mamadu Kuma fɛ yen. n y'o de fɔ an ka wulikajɔ tɛ foyi ye dɛsɛbagatɔ ni gɛlɛyabagatɔ degun bɛ maa min kan ka se dɔnnibaga lakika ma o ka se ka ala wele u ye cogo min na o na ka se k'u ka mago dilan cogo min na ka mago ɲini ala fɛ ala bɛ se ka mago dilan cogo min na. O de ye Sefula Media ka wulikajɔ ye o de y'an ka wulikajɔ ye ni laɲini banna diɲɛ kɔnɔ o fɛnɛ de y'an ka laɲini ye diɲɛ bɛɛ laɲini foyi tɛ Sefula Media la n'o tɛ n'ala ka jɛ ye an b'a fɔ mɔgɔw ka partageli kɛ fantan ani naani bɛɛ Sɛki Mamadu Kuma bi an b'a fɛ Sinsani Morikɛ Mustafa Kuma den an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ an fa la min ye Mustafa Kuma ye a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya an y'o de fɔ bi an sera Kuma fɛ yen. Dankɔrɔba a b'a ka salon kɔnɔ baaraw gannen don sinon sisan b'a sɔrɔ Kuma b'an kɛrɛfɛ yan an bɛ ka direct kɛ bi ta kun y'o ye mais sababu caman y'a to an ma se ka Mamadu Kuma sɔrɔ yan sisan sabu maa caman mago b'a la maa caman bɛ ni Kuma bɛ nɛgɛjuru la nin wagati la k'u mago dilan maa caman ni Sɛki Mamadu Kuma bɛ nɛgɛjuru sira la nin wagati ni sanga na k'u mago dilan o de kama an ko Kuma e ka to maa mago dilan na e ka to mɔgɔw ka mago dilanni na an b'an sigi an b'a fɔ sabu ni Kuma kumana an kumana n ko Kuma maa mago dilan an bɛ na an bɛ yɛlɛ min bɛ kibaruya min bɛ an b'a da jɛmɔgɔ kulo kan e k'i ta kɛ mago dilan ye bani sabu o de ɲininen bɛ o fɛ dɔnnibaw fɛ n'an kɛlen bɛ ka fɛn gɛlɛya dɔnnibaa ma ka fɛn ɲini dɔnnibaa fɛ dɔnnibaa ka hadamaden mago dilan an mago b'o de la o de y'a to an ni Kuma jɛra sabu a bɛ ka hadamadenw mago dilan halisa an b'o jɛ kelen kɔnɔna la a bɛ ka hadamadenw mago dilan o la Sɛki Mamadu Kuma an y'o de fɔ mori do dɔnnibaa do a fa kɛra mori ye a yɛrɛ kɛra ye sabu maa dɔ i fa bɛ kɛ fɛn dɔ mais i yɛrɛ tɛ k'a ye i bɛ bɔ fɛn dɔ la mais i yɛrɛ tɛ se ka k'a ye Mamadu Kuma a kɛra dɔnnibaa ye sabu a fa kun y'a ye cogo min na a yɛrɛ kɛra ye ten o la bi an ni Mamadu Kuma an baro la yanni an ka don émission na n y'o de fɔ Kuma de kun kan ka k'an kɛrɛfɛ yan bi ngali m'a fɛ an ko busamisɛnnin gala a k'an jaabi mais kɛnɛma an y'a bɛɛ busamisɛnnin gala mais a bɛ hadamadenw ka baara la an ko Kuma e ka t'o la o ye jɔnw ka baara ye t'o la o kɛ o de laɲini de don ni b'an fɛ bi hadamaden mago bɛ se ka dilan cogo di sisan ni Kuma baro la Kuma ye kabako caman fɔ an ye n ko Kuma n ko hadamaden a ka d'an ye i ka hadamaden mago dilan i ka hadamadenw dɛmɛ maa min bɛ degun kɔnɔ Kuma o bɛ se ka bɔ degun nin kɔnɔna la cogo min na Kuma a ka d'an ye i ka hadamadenw dɛmɛ u bɛ dɛsɛ min kɔnɔna la u bɛ se ka bɔ dɛsɛ kɔnɔ u ka k'u yɛrɛ ta ye cogo min na n ko Kuma n ko o laɲini de b'an na a ko Sefula i ye min fɔ o ye tiɲɛ ye Sefula e ni ne jɛra an ma jɛ foyi kama ko hadamadenw mago bɛ se ka dilan cogo min na je pense que o de y'an ka jɛ n ko Kuma o ye tiɲɛ a ko Sefula ni hadamaden mago bɛ dilan hadamaden mago tɛ se ka dilan fiyewu
dɔkitɛri tɛ se ka hadamaden furakɛ n'a y'a sɔrɔ a m'i ka bana dɔn. A ko Sefula, a ko bɛɛ bɛ segin filɛli de ma. A ko n'i ko an ka hadamaden mɔgɔ dilan an bɛ min f'i ye hali n'i bɔra a f'u ye fɛn fɛn bɛ dilanni bɛ kɛ fɛn fɛn na a tɛ taa ni consultation ma kɛ ne ye lajɛli k'i ka ɲɛnɛmaya taafan n'a nafan dɔn. A ko ni hadamadenw k'o dɔnra a ka ca ala fɛ degun b'a tigilamɔgɔ kan an bɛ se k'o degun sɔrɔ ka se k'a tigilamɔgɔ dɛmɛ cogo min na. A ko ale kuma a bɛ lajɛli kɛ ni fɛn min ye. A ko i bɛ walan de yanni i ko dɔn. A bɛ lajɛli kɛ ni ala tɔgɔ ni kitabu min ye. U y'o de fɔ a y'an yɛrɛ ta lajɛ yanni bi cɛ yan'an ka sigi yan bi. O la a ka kan i yɛrɛ k'i ka ɲɛnɛmaya lajɛ k'i taafan dɔn k'i nafan dɔn. I ka kan ka don ko min na i k'o dɔn i ma kan ka don ko min na i k'o dɔn. O la n'i y'o dɔn diɲɛlatigɛ la i b'i taafan dɔn i b'i nafan dɔn. O de y'a to dɔkitɛri tɛ se ka maa si ka bana kɛnɛya fiyewu n'a y'a sɔrɔ i ka bana n'a ju ma dɔn. K'a dɔn bana kelen b'i la a b'o dɔkitɛrikɛ k'o dɔn a k'i ko o traitement kan k'o furakɛ k'a ɲa. O kɔfɛ bana kɔni o n'a dɔn bana n'a nɔgɔya. Sabu ni bana dɔra bana n'a nɔgɔya. N y'o de fɔ mori o mori ma se ka hadamaden kungo ye da la o mori tɛ se k'i furakɛ. O mori tɛ se k'i mɔgɔ ɲa. Comme ni dɔkitɛri fɛn fɛn ma se k'i ka bana ye o dɔkitɛrikɛ tɛ se k'i ka furakɛli kɛ o tɛ se k'i furakɛ ka s'a dan na. Sabu ale ye bana min ye o t'e la. Bana min b'e la fura min na d'e ma o dun t'o fura ye. I tɛ se ka kɛnɛya cogo foyi t'i la. Mais filɛli kɔnɔ mori o mori sera ka jɔn dɔ kungo ye k'a dɔn nin de b'i ka cɔmi o de mori masina bɛ se ka hadamaden bɔ i ka degun kɔnɔ k'i yɛrɛ ta ye. I b'a fɔ ni dɔkitɛri y'i ka bana dɔn cogo min na k'a dɔn nin bana yɛrɛ de b'i kan cɔyi. E ka bana ye nin cɔyi de k'a dɔn ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ boli a y'a dɔn bana ye nin ye. O kɔfɛ dɔkitɛrikɛ bɛ fura min d'i ma o bɛ bɛn sababa ma sabu a y'a dɔn bana min don. O la fura min k'i ye k'a d'i ma o la o na kɛ fura ɲuman ye o na kɛ fura ɲuman o na kɛ sérum ɲuman o na kɛ fɛn bɛɛ sabu bana dɔra ka ban. O la ni dɔnnibaa fɛnɛ y'i ka lajɛli kɛ min b'i kan nasi min d'i ma a bɛ n'o don la sɛbɛnden min kan ka d'i ma a n'o don la ani i taafan ni nafa a n'o bɛɛ lajɛlen yir'i la. O la ni maa min bɛ fɛ i ka lajɛli ka kɛ Sɛki Mamadu kuma fɛ i bɛ vocal de ci i bɛ weleli kɛ sisan a kɛlen bɛ ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati mɔgɔ talen bɛ k'u sigi n'Ala ka jɛ ni maa min ye weleli kɛ n'i ta ye lajɛli ye n'i taara WhatsApp fɛ n'i ka filɛliw kan ka kɛ Sɛki Mamadu kuma a b'i dɛmɛ k'i ka ɲɛnɛmaya kɔni k'o assurer k'i ka lajɛli kɔni k'o k'i ye. Kuma ka nɛgɛjuru sira 00223 ni maa min bɛ fɛ k'a ka lajɛli kɛ i bɛ vocal ci 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 i ye weleli kɛ sa i ye vocal ci sa n'Ala ka jɛ i ka lajɛli bɛ kɛ sisan kuma ni telefɔni sigilen don telefɔni b'a bolo nin wagati la ni maa ye weleli kɛ nin wagati nin sanga la i ka filɛli bɛ kɛ k'i ye k'i ka jaabi d'i ma sabu kuma sigilen bɛ a bɛ baara de hukumu kɔnɔna la nin sanga nin wagati bɛɛ la ne ye Sɛki Mamadu kuma a sigilen don nin wagati la ka hadamadenw ka lajɛli kɛ ka hadamadenw mago dilan. O la ni maa ye weleli kɛ 74 48 36 42 n bɛ ka vocal ci Sɛki Mamadu kuma ka WhatsApp kɔnɔna la o la a b'i ka lajɛli bɛɛ lajɛlen kɛ. A ko n'an bɔr'o la degun dɔ bɛ hadamadenw kan ne ye cɛlakɔ ye Sɛki Mamadu kuma min ye Musabugu morikɛ kelen ye n y'o de fɔ belebele sigilen bɛ Musabugu hôpital di Mali kɔfɛ hôpital di Mali ale ye dɔgɔtɔrɔsoba ye Mali kɔnɔ Musabugu n'i sera o kɔfɛ hôpital di Mali yɛrɛ kɔfɛ Sɛki Mamadu kuma bɛ yen i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔkan i bɛ fɛ k'i ka maa ci ka na Sɛki Mamadu kuma fɛ yen e maa min bɛ Bamakɔ i bɛ fan o fan n'i bɛ fɛ ka na kuma yɛrɛ fɛ yen ni kuma ka ɲɔgɔn tête en tête la belebele sigilen bɛ Musabugu maa ka nɛgɛjuru sira ye 00223 74 48 36 42 n'o ko ni Sɛki Mamadu kuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ko Sefula degun dɔ bɛ hadamadenw kan surtout cɛlakaw a b'an balakaw fɛnɛ kan
n ko kuma ye degun min a ko cɛya bana cɛya degun bɛ maa caman ka cɛ caman ka nin wagati la cɛ caman bɛ yen u wasalen tɛ u ka so cɛ caman bɛ yen u tɛ se k'u kun wuli u ka du kɔnɔ bi ka sababu kɛ cɛya bana ye a ko a ye labɛn belebeleba la sabati cɛya bana kama cɛya bana bɛ maa maa la i kɛra mali kɔnɔ i kɛra mali kɔ kan muso o muso e fɛnɛ bɛ yen e sigalen b'i cɛ la ko cɛya bana de b'i cɛ la n balimamuso kan'i sigi n'i cɛ ka bana ye balimamuso kana i yɛrɛ dekun ka fura to muru bolo ka fura to a dɔnbaga bolo i b'a fɔ Sɛki Mamadu kuma ninnu kuma ko ale kɛlen bɛ ka labɛn belebeleba sabati cɛya bana kama a ko a labɛn suguya caman bɛ yen a ko mugulama cɛya bana mugulama cɛya bana mana kɛ maa na ni maa min bɛ yen n'i ka teli dilan kan Sɛki Mamadu kuma n bɛ ka kuma n'ale de nɛ ye cɛ min bɛ yen n'i ka teli dilan kan kuma ko b'ale labɛn sabati cɛya bana kama min bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ se ka bɔ i ka degun kɔnɔ cogo min na o mina maa min bɛ yen cɛ la e yɛrɛ tɛ wuli fiyewu bi i ka cɛya a b'a tɛ wuli fiyewu a salen don a t'i sagoya la Sɛki Mamadu kuma ko b'i ka contacter a ko maa min fɛnɛ bɛ yen fanga yɛrɛ de tɛ e ka cɛya la fangaba t'i cɛya la a ko fanga tɛ maa min cɛya la a kɛlen bɛ ka labɛnw sabati min bɛ se ka fanga kɛ hadamaden cɛya la a ko dɔw yɛrɛ cɛya fɛnɛ a fasa siraw a n'a joli siraw ani bɛɛ lajɛlen man kɛnɛ a ko ni maa min ta man kɛnɛ a kɛlen bɛ ka labɛn sabati nin bɛɛ lajɛlen la i cɛya a fasa sira a joli siraw a ji siraw a sira o sira fɛ degun mana kɛ nin fɛn fɛn na Sɛki Mamadu kuma a ko b'a kɛlen bɛ ka labɛn belebeleba sabati nin kama ani maa min bɛ yen n'i taara i muso fɔlɔ fɛ yen i muso filanan fɛ i bɛ marché i tɛ marché mais n'i bɛ fɔlɔ fɛ i bɛ marché n'i taara i muso dɔ fɛ i tɛ marché mais n'i bɛ muso dɔ fɛ i bɛ marché a ko ale b'a dɔn o ye degun min ye a ko n'o bɛ cɛlaka min kan k'i jigila misɛnya i yɛrɛ la ale Sɛki Mamadu contacter sisan cɛya bana la ka nɔgɔya kɛ hadamaden bɛɛ lajɛlen ye ka se ka hadamadenw furakɛ k'u bɔ nin degun kɔnɔ sabu ni cɛya bana bɛ maa la a bɛ kɛ sababu ye a bɛ se k'i muso kɛ jɛnɛyakɛla ye a bɛ se k'i muso yɛrɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye i muso yɛrɛ bɛ kɛ a tɛ furu labato yɛrɛ o kɔrɔ ye mun ye a kan ka bonya min den kan nin degun kama a b'a bila ka ko dɔ kɛ ka dɔgɔyalima dɔ las'i ma min t'a ka laɲini ye ni cɛya bana bɛ maa kan a bɛ du tigɛya minɛ i la parce que kuma bɛ kuma na i tɛ se k'i ka cɛya kan fɔ i ka du kɔnɔ sabu n'i y'o fɔ ni ni muso ɲɛ bɛnna e yɛrɛ yɛrɛbakun bɛ maloya sabu cɛya bɛ ka wele i la fɛn min na i tɛ ka muso labɔ o kan 100%. cɛya bɛ ka wuli i la fɛn min na i tɛ k'o baara kɛ 100%. an ye miliyari ta ka di muso ma k'a don big deal kɔnɔ ka diɲɛ mobili bɛɛ san ka d'a ma muso furu ye fɛn min ye n'i m'o kɛ ka ɲa i ka baara ma dafa mais a ka kan n'i b'o kɛ ka ɲa maa min b'o kɛ ka ɲa hali ni dɔrɔmɛ t'i kun muso na se ka sabali ka muɲu k'i ka fɛn caman kun parce que furu kɛkun o bɛ ka ko caman ɲa i bɛ k'o kɛ ka ɲa bon o ka ɲi fɛrɛ o bɛ k'ale nimisi wasa muso bɛ se ka muɲu o fɛn caman kama mais n'i tɛ cɛya la muso b'i ka miliyari to i kɛlen ka don villa kɔnɔ i kɛlen ka avion san ka d'a ma o bɛna ka jet privé san ka d'a ma ka diɲɛ fini bɛɛ san ka d'a ma a bɛ taa da ni cɛ dɔ ye min cɛya ka ɲi i ka fisa ni min ye nafolotigiya la i ka fisa ni min ye danbetigiya la i ka fisa ni min ye sɔrɔ la i ka fisa ni min ye dutigiya la i ka fisa ni min ye sira bɛɛ fɛ a bɛ taa da n'o o bɛ taa kulonkɛ i muso la ka sababu kɛ ko parce que i bɛ tɛ cɛya la o de y'a to cɛya bana bɛ degun caman se hadamaden ma bi n'i y'an ka tribunal lajɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ ka furu sakun lajɛ furu sali la 100 la an bɛ se ka fɔ 70 ka taa se 80 ma a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ cɛya bana défaut la sabu kɛlɛ caman bɛ kɛ baw tribunal na taga bɛ bɔ a la mais kɛlɛ ju tɛ ye muso yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ cɛ yɛrɛ bɛ maloya ka kɛlɛ ju fɔ cɛya bana ni musoya cɛya bana de bɛ wuli ni kɛlɛ caman ye
sabu o mɔlɛyali k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye explication o de bɛna wuli ni balawu caman ye min bɛ se ka kɛ préciséité ye min bɛ se ka min minɛ u bɛ se ka min kɛ prévu ye ka min minɛ ka min kɛ kɛlɛfɛn ye o ju a caman bɛ sɔrɔ cɛya bana ye o la Sheikh Muhamadu Kuma a ye labɛn belebelebɔ sabati cɛya bana kama n y'o de fɔ ni degun bɛ maa ma kan sisan i bɛ se ka weleli kɛ n bɛna vocali ci min ye Sheikh Muhamadu Kuma ma a ka nɛgɛjuru sira kɔnɔ min ye Kuma ka nɛgɛjuru sira dɔwɛrɛ tɛ dɛ 00223 i b'a fɔ an bɛna sɛbɛn écran kan sisan a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an ka commentaire la 00223 a ka WhatsApp an bɛna bila WhatsApp de ye appel ye mais mɔgɔ ka taa WhatsApp kɔnɔ sɛbɛn ni Sheikh Muhamadu Kuma a yɛrɛ ka se ka kuma cɛya bana min b'i kan cogo min na i ko se k'o walawala ye e maa min fɛrɛ ta ye lajɛli ye min bɛ fɛ i ka lajɛli ka kɛ i bɛ vocal ci Sheikh Muhamadu Kuma ma a ka WhatsApp kɔnɔna la sisan n'Ala ka jɛ ye o la a b'i dɛmɛ k'i ka lajɛliw kɛ a b'i dɛmɛ k'i ka ko caman lajɛ a b'i dɛmɛ i bɛ degun min kɔnɔ k'i bɔ o kɔnɔ o la Kuma kɛlen bɛ ka labɛnw sabati cɛya bana kama halisa an bɛ cɛya bana kan n y'o de fɔ ale de bɛ ka du caman ci cɛya bana de défaut bɛ du caman kɔnɔ bi o la cɛya bana a tulu filɛ a dilannen bɛ ni situlu ye Sheikh Muhamadu Kuma fɛ situlu o de kɛlen bɛ k'a dilan min ye Sheikh Muhamadu Kuma kɛlen bɛ ka cɛya fura in dilan ni situlu ye fɛn wɛrɛ b'a la min ye dɔnni ta kunkanko ye an b'a labɔ mɔgɔw k'a ye wala an balimakɛ a dilannen bɛ ni situlu de cɛya bana Sheikh Muhamadu Kuma ko bibili ne ta o de bɛ mun i cɛya la a ko a bɛ wagati f'i ye i b'a mun yanni wagati dɔ cɛ i b'a dɔn b'o cɛya bana ye b'o ja b'o fura b'a la n'i y'a ta a kan ka kɛ cogo min na ale bɛ n'o cogo ɲɛf'i ye n'a cogo ɲɛf'i ye o la i kan ka baara mun kɛ sisan olu na ɲɛf'i ye i kan ka kɛ kɛcogonin min na olu na ɲɛf'i ye o la ale b'a f'i ye n'a y'a sɔrɔ exemple la ne bɛna par exemple ta i b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ i y'a ta 14 heures yanni lazara cɛ e na dɔ bɔ fɛn dɔ bɛ nin na min ni fɛn tɔ tɛ kelen e na dɔ bɔ nin dilanna ni fɛn dɔ ye min ni fɛn tɔ tɛ kelen e na dɔ bɔ nin dilanna ni dalilu dɔ ye min ni dalilu tɔ tɛ kelen o la a kɛlen bɛ ka nin dilan ni situlu de ye o de bɛ taa mun cɛya la a kan ka mun cogo min na Sheikh Muhamadu Kuma ni maa min mago b'a la i bɛ jigin WhatsApp kɔnɔ sisan 00223 74 48 36 42 e maa min ka teli o ta kan ka kɛ cogo min na a b'o f'i ye e maa min bɛ yen fanga de t'i cɛya la o ta bɛ cogo min na a b'o f'i ye e maa min bɛrɛ bɛ yen i jɔlen b'a la i bɛ fɛ a ka bila i yɛrɛ sagoya la o baara kan ka kɛ cogo min na n'i y'a contacter Sheikh Muhamadu Kuma ani o cogoya bɛɛ lajɛlen f'i ye o la cɛyako défaut bɛ maa ma la cɛyako degun bɛ maa ma la maloya t'a la depuis sisan i bɛ jigin WhatsApp kɔnɔ min n'Ala ka jɛ Sheikh Muhamadu Kuma a b'i dɛmɛ ka se k'i ka lajɛli k'olu kɛ ani cɛya bana b'i la cogo min na ka se k'i dɛmɛ k'i bɔ a degun kɔnɔna la nin y'a tululama ye a ko a ma don dɔrɔn ma a mugulama fɛrɛ ale ye labɛnw sabati o fɛrɛ kama sabu a bɛɛ bɛ n'a a baaraw de don a traitement de don a bɛɛ n'a traitement de don o de y'a to a traitement complet Sheikh Muhamadu Kuma ni ani nin a b'o de d'i ma traitement complet la ka se k'i yɛrɛ bila i sagoya la nin fɛnɛ y'a muguma ye nin ye cɛya fura muguma ye a fɛnɛ bɛ baara mun kɛ a bɛ ko caman kɛ nin bɛ baara mun kɛ a b'o kɛ ka fanga di cɛya ma ka i cɛya k'a kɔkɔ k'a bila i sagoya la ni i jɔlen b'i cɛya la a bɛ se ka k'i yɛrɛ sago ye cogo min na o kan ka kɛ kɛcogo ni fɔcogo min na Sheikh Muhamadu Kuma a b'o kɛcogo ni o fɔcogo f'i ye n'i y'a kɛ ten n'Ala ka jɛ i ka cɛya a b'i bila i sagoya la ne fa ne ba bɛɛ lajɛlen nin ka kan bɛɛ ma muso bɛ se ka ta cɛ bɛ se ka ta sabu muso i k'a ta i ka taa di cɛ ma a k'a yɛrɛ traiter a kɛ i ka sokɔnɔna a k'a dilan i bolo k'e yɛrɛ dilan k'a yɛrɛ dilan sabu n'i ye nin ta cɛya fura de don a b'e muso a b'e dilan sabu e mago bɛ min i cɛ la i b'o sɔrɔ cɛ min fɛnɛ b'a ta a b'o fɛnɛ dilan k'o k'a sago o tun bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na a b'o kɛ ten wa a b'a ka du dilan fɛnɛ
sabu n'o yɔrɔ ɲana kosɛbɛ a bɔ aw dɛmɛ k'a ka du dilan sabu muso i yɛrɛ n'a dɔn i ka hakɛ tɛ cɛ fɛ cɛ yɛrɛ n'a dɔn muso ka hakɛ tɛ fɛ o la mankan misɛnninw na dɔgɔya o la cɛya bana bɛ maa ma la i kɛra mali kɔnɔ i kɛra mali kɔ kan na maa ma ta ye lajɛli min ye consultation ye bɛɛ lajɛlen ka taa vocal ci Cheikh Mamadou Kouma ma a ka whatsapp numéro kan 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 n'i y'o kungo ni Cheikh Mamadou Kouma a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ depuis sisan belebele b'a ka nɛgɛjuru kɛrɛfɛ ni maa min y'a appel kɛ direct la i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni maa min y'a kɛ vocal ni Cheikh Mamadou Kouma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais vocal je pense que o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ maa caman bɛ se ka kɛ vocal ka kɛ vocal ka ci Cheikh Mamadou Kouma ma n'Ala ka jɛ a b'i dɛmɛ cɛya bana ta fanfɛla fɛ n'o ye cɛya bana degun bɛ maa ma la nɔgɔya bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ ka taa an b'a fɔ maa tan fɔlɔ min bɛ don nɔgɔyaba buku ye an t'a fɔ a bɛ di fusa mais nɔgɔyaba buku ye cɛya bana mana kɛ maa min na n m'a fɔ a bɛ di fu mais kuma min na nɔgɔyaba k'u ye cɛya bana ta fanfɛ kuma ko b'a tɛ fɛ ka gɛlɛya don cɛya bana bɛ degun mɔgɔ o mɔgɔ la kana dute na nɔgɔya bɛ k'i ye ka sababu kɛ bana min don n'a ye cɛ kelen lebu a ye cɛ bɛɛ lebu o la Cheikh Mamadou Kouma ko bɔ cɛ tɛna lebu ale ɲɛna k'ale to balo la o la cɛya bana bɛ maa ma la bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔna la maa ma fɛrɛ tɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔna la n'Ala ka jɛ ye o la a b'i dɛmɛ k'o la ka cɛya bana k'a traiter k'a bɛɛ la pewu n'an bɔr'o la an ni belebele bɔr'o la a ko bana mana kɛ maa min na bana jugu mana kɛ maa min na sabu ni jugu bɛ maa la bana y'a dɔ ye bana de bɛ adamaden bali ni dungɔ na miliyari bɛ k'i kun i man kɛnɛ i tɛ k'i kɛ miliyari jabɔ fɛn min m'o kɛ e bana de étage b'i bolo bigidini b'i bolo diɲɛ bɛɛ b'i ka mara la mais fɛn dɔ degun b'i kan i dɛsɛlen bɛ k'i ka ɲɛnamaya jabɔ n'a ye o ye fɛn min a bɛ fɔ o ma ko bana bana bɛ se ka fantan minɛ bana bɛ se ka faama minɛ a bɛ se ka dɔnnibaa minɛ a bɛ se ka kunfin minɛ i kɛra cɛ o cɛ ala ka bɛɛ kisi bana bɛ se ka hadamaden bɛɛ minɛ Kouma ko a ka moriya kɔnɔ a n'a ka dɔnni kɔnɔ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ bana dɔ kan k'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ k'o dalilu sɔrɔ Cheikh Mamadou Kouma a ko bo RN bana bɛ cɛ o cɛ la minnu RN bana bɛ muso o muso la i kɛra Mali kɔnɔ yan i kɛra Mali kɔ kan i kɛra diɲɛ fan tan ani naani bɛɛ a ko RN bana la a kɛlen bɛ ka a ye fura sɔrɔ la min ye RN bana k'a furakɛ k'a ban i la pewu tile 3 a b'o d'i ma a bɛ min f'i ye n'a sɔrɔ RN bana b'i la o tile 3 kɔnɔ i ka jateminɛ kɛ i k'a falen tile 3 y'a ka délai ye n'i magara la i yɛrɛ n'a dɔn tiɲɛna n magara fura la min ye RN bana ye a ko ni RN bana bɛ maa min na RN bana ye bana jumɛn dɔ bɛ yen cɛncɛnw bɛ yen nɛgɛmisɛnninw olu de bɛ taa sigi mɔgɔ RN kɔnɔna la a bɛ degun caman lase maa ma kɔnɔna bana dɔ don RN bana a kɛra maa caman sata bɔra a la a ko maa kɔni tɛ se ka saya kunbɛn sa mais fɛn dɔ bɛ ala kɔni ye fura don olu la i b'a fɔ bana foyi tɛ yen min tɛ se ka hadamaden faga bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hadamaden faga a ye kunkolodimi a bɛ se ka hadamaden faga mais paracetamol y'a fura dɔ ye n'i y'a ta a b'a ban a ko b'ale fɛrɛkɛlen bɛ ka labɛnba dɔ sabati min RN bana kama RN bana mana kɛ cɛ o cɛ la a kɛra muso o muso la a kɛra musokɔrɔba la a kɛra denmisɛnnin na wa a kɛra cɛkɔrɔba la wa a kɛra funakɛni na wa a kɛra maa o maa la a ko b'ale kɛlen bɛ ka labɛn belebeleba sabati RN bana kama ok ni RN bana mana kɛ cɛ la a mana kɛ muso la a mana kɛ denmisɛnnin na a mana kɛ maakɔrɔba la nin wagati nin sangani kɔnɔna la Cheikh Mamadou Kouma contacté i ka bana la ne ye RN bana ye 00223 74 48 36 42 i bɛ vocal ci i ta mana kɛ bana o bana a ko n'an bɔr'o la a ma da RN bana ma tension kɛlen bɛ ka maa caman sɛgɛn tension ko sisan mɔgɔkɔrɔba ko t'a la bi a bɛ denmisɛnnin na a bɛ maakɔrɔbaya la o la Cheikh Mamadou Kouma a ye labɛnw sabati min tension na farafin fura gɛrɛgɛrɛ ɲagami t'a la ani ala tɔgɔ gɛrɛgɛrɛ ɲagami tɛ min na
kɛlen bɛ ka baara kɛ n'olu le ka hadamaden b'a bɛna hadamadenw dɛmɛ ne ye tension mun kan a sigi a b'u kan tension ye bana juguba ye ne maa fila ta jateminɛ bi jɛ laban na n'i y'a ta sigiyɔrɔ 100 o 100 80 tension ani jabɛti a ko la tension bana mana kɛ cɛ o cɛ kan tension bana mana kɛ muso o muso kan ani jabɛti bana jabɛti mana kɛ cɛ la jabɛti mana kɛ muso la a mana kɛ denmisɛn na nin kɛra bana dɔ ye sisan fɔlɔ si ko kun don mais sisan si ko tɛ a bɛ se ka hadamaden bɛɛ minɛ wagati dɔ la a bɛ se ka hadamaden bɛɛ minɛ k'i to si dɔ la a bɛ se ka hadamaden bɛɛ minɛ funankɛnya t'a la cɛkɔrɔba t'a la denmisɛnya t'a la tension bɛ se ka bɛɛ minɛ i b'a fɔ jabɛti bɛ se ka bɛɛ minɛ cogo min na Cheikh Mamadu kuma ko a ko n'ale ye nin traitement d'i ma a bɛ tile damadamani d'i ma n'a y'a d'i ma n'i ye traitement min suit ka taa se o tile damadamani kɔnɔna la ale yɛrɛ bɛ b'a f'i ye o kɔfɛ n'o don sera i ka wuli i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ tension ni jabɛti n'a b'i golo la ni tension ni jabɛti n'a bi i yɛrɛ ko t'o lajɛ i ka sɔrɔ ka na jaabi d'ale ma o la ne maa min mago bɛ o la o fura la tension ani jabɛti ani RN fura RN dimi fura ani kɔnɔna bana o degun bɛ maa ma kan RN fura o b'a bolo ni maa min y'a wele n'Ala ka jɛ a b'i dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'i dɛmɛ cogo min na RN bana ni a ka se ka bɔ i kan cogo min na tension mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ka se k'i dɛmɛ cogo min na i ka tension o bɛ se ka ban cogo min na jabɛti mana kɛ maa ma na ka se k'i dɛmɛ ka traitement k'i la i ka jabɛti o bɛ se ka ban cogo min na o la n'o degun bɛ maa ma ka bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp kɔnɔ 00223 74 48 36 40 a ko n'an bɔr'o la kɔnɔna bana a bɛ ka cɛw faa cogo min na a bɛ ka musow faa ten hadamadenw bɛ ka sa mun bɛ karisa la bɔ foyi kun t'a la ja kɔnɔna bana tun bɛ karisa la koyi mais a kun t'a dɔn sabu ni kɔnɔna bana bɛ hadamaden na ale de b'i faga i so la k'a sɔrɔ maa b'a dɔn i bɛ bɔ a kalama wagati min na a sɔrɔ a y'i kɔnɔna fɛ bɛɛ tiɲɛ a y'i kɔnɔna bɛɛ tiɲɛ ka ban koko b'o la furudimi b'o la ale de bɛ wolo ni bana caman olu de bɛ wolo tension ni typhoïde ninnu ye ani jabɛti ninnu ye kɔnɔna bana de ju bɛ se ka kɛ nin caman ye o la Cheikh Mamadu kuma ko ni maa min bɛ fɛ i ka kɔnɔna bana k'a traiter k'a ban pewu a b'a kɛ cogo f'i ye a filɛ yiri gɛrɛgɛrɛ don yiri 100 ani kɔ o de mugu bɔlen filɛ k'a kɛ nin kɔnɔ a bɛɛ yiri bɛɛ furakɛli don a bɛɛ lajɛlen furudimi ta o yiri dɔ b'a la yiri bɛɛ na sugu dɔ b'a la fɛn fɛn bɛ se ka kɛnɛyali kɛ hadamaden kɔnɔna la k'i kɔnɔna nettoyer k'a k'i yɛrɛ sago ye o yiri bɛɛ dɔ kɛlen b'a la o la ni maa min mago b'a la kɔnɔna bana fura o de filɛ o la ni maa min y'a contacter 00223 traitement complet bɛ d'i ma ka se k'i ka kɔnɔna bana ka se k'o ban cogo min na o degun ka se ka bɔ i kan cogo min na a ko n'a bɔr'o la maa dɔ bɛ yen olu kɔnɔ bɛ tun u kɔnɔ tɛ sɔn a ko a kɛlen bɛ ka labɛn belebeleba sabati olu fɛrɛ tigilamɔgɔw kama i kɛra cɛ i kɛra muso i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan labɛn belebeleba sabatilen bɛ o fɛrɛ baaraw kama a ko n'an bɔr'o la maa min fɛrɛ sɛn n'a bɛ tun kosɛbɛ a ko a bɛ baara kɛ ni olu fɛrɛ ye ma k'olu dɛmɛ ka se k'o bɔ o degun jugu kɔnɔna la ka taa se bana caman ma a bɛ se ka kɛ an da ma se bana caman ma mais n balimakɛ e de b'a dɔn bana min b'i kan nin wagati la n balimamuso e de b'a dɔn bana min b'i kan nin wagati la ne dɔgɔnin ne kɔrɔ ne fa ne mɔkɛ ne tulo ma sama e de b'a dɔn bana min b'i la nin wagati la o la Cheikh Mamadu kuma ko ni mana kɛ bana o bana ye n'i y'ale Cheikh Mamadu kuma contacter a ka lajɛlan kɔfɛ k'a fɔ a bɛ se k'i dɛmɛ k'i bɔ i ka degun kɔnɔna la ale n'a fɛɛrɛ modèle bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se k'i bɔ i ka degun kɔnɔna la o la ni maa maa mago bɛ Cheikh Mamadu kuma na sisan i ta mana kɛ bana o bana ye i ta mana kɛ lajɛ ye i ta mana kɛ impuissance sexuelle ye cɛya bana ye i ta mana kɛ kɔnɔna bana ye i ta mana kɛ tension minɛ jabɛti ye a mana kɛ bana o bana ye i golo kɔ min i kɔnɔ Cheikh Mamadu kuma contacter
00223 74 48 36 42. Ni mama contact la n'ala ka jɛ i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ WhatsApp sira fɛ ni appel la. A ko numéro la papier ko gɛlɛya bɛ maa min na min ye tunkaranko ye a ko a ka papier ko 24 heures baara bɛ yen. Papier ko 24 heures baara tile kelen baara ka papier baara ye tile kelen k'a sɔrɔ. Tile kelen baara kɔfɛ ale bɛ bɔ a bɛ délai dɔ f'i ye a sɔrɔ a tilala ka kɛtɔ la a n'a ka bɔrɔ la n'a bɔra dɔrɔn a bɛ kuma i fɛ k'a fɔ ko nin don Cheikh Mamadu Kumankoba ale bɛ kuma i fɛ k'a f'i ye nin don i bɛ papier sɔrɔ n'ala ka jɛ o tɛ wuli sabu ale mana min kɛ so kɔnɔ ale bɛ ala deli min mana yira a la a bɛ bɔ k'o délai f'i ye k'a fɔ nin yira na la nin ni don cɛ b'i ka papier sɔrɔ o yan n'o don cɛ i b'i ka papier fɛrɛ sɔrɔ. A ko baarako fɛrɛ ni baarako gɛlɛya bɛ maa min na a b'o fɛrɛ baara kɛ hadamaden ye ani muso baara i cɛ murutilen b'i ma i muso yɛrɛ de murutilen b'i ma muso dɔ de ko bɛ yen e bɛ fɛ k'o furu mais a ko gɛlɛyalen don Cheikh Mamadu Kumanko b'i ka contacter a ko n'i y'a contacter a b'i dɛmɛ k'i bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la k'i muso k'a k'i ta ye k'i cɛ k'a k'i ta ye i mago bɛ maa min na k'a nin sama k'a nin k'i ta ye k'a don i sagona da fɛ i ka se k'a furu a ka k'i ta ye. La muso baara ka muso karaba ka di hadamaden ma Cheikh Mamadu Kuma a b'o baara kɛ ani papier ko ni babuba ye an magara mun na ani maa min bɛ fonction publique i bɛ concours dɔ de la mana kɛ concours nasugu o nasugu i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan a ko b'a b'o baara kɛ hadamaden ye ni maa min fɛnɛ mɔgɔ mana jɔ a la b'i ka contacter a ka nɛgɛjuru sira la min ye 00223 74 48 36 42 bɛɛ lajɛlen ka jigin WhatsApp kɔnɔ fɛn fɛn mɔgɔ mana jɔ a la sisan a ko n'an bɔr'o la an bɛna don kabako kɔnɔna la diɲɛ bɛɛ bɛ girin na fɛn min nɔfɛ bi cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan n'o bɛ tali kɛ nafolo min ye gazigɛ baara ye Cheikh Mamadu Kuma a kɛlen bɛ ka kabako bagi dɔ labɛn min za wagati baki ye o dɔ filɛ za wagati baki o dɔ filɛ Masa Solomana ka baki o fɛnɛ filɛ a ko nin baara labɛnnen don jɛmɔgɔ kama bi nin bagi fila an bɛn'o de yira jɛmɔgɔ la Masa Solomana ka baki ani za wagati baki a ko maa ma bɛ yen n y'o de fɔ masakɛ o masakɛ tɛmɛna bagi b'a tigɛ la Masa Solomana n'a ka Masa Solomanaya a n'a ka kiriya n'a ka nabi ɲuman ala kun kɛlen bɛ ka nin gindo bɛɛ ta k'a don bagi de la a ka kiriya gindo a kun bɛ bagi la a ka ɲaɲumanya gindo a kun bɛ bagi la a ka dabila gindo a kun bɛ bagi la a ka mara gindo a kun bɛ bagi la a ka sankɔrɔta gindo a kun bɛ bagi de la o la Cheikh Mamadu Kuma ka nafolo baki a bɛ fɔ ne ma Masa Solomana ka baki Masa Solomana ka baki kuma ko n'a bɛ maa tigɛ la a bɛ dabila s'i ma n'a b'i tigɛ la a bɛ relation nati n'a b'i tigɛ la fɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ka sababu caman las'i ma n'a b'i tigɛ la i garizigɛ bɛ fɔ ni nafolo o bɛ suure o ye Masa Solomana ka baki a ko a kɛlen bɛ ka nɔgɔya k'o ye k'aw di hadamadenw wa 20,000 bon bagiw bɛ ka labɛn halisa hadamadenw mɔgɔw ka commande kɛ joona ni maa min mago b'a la nafolo baki ni maa min mago b'a la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka contacter kɛ Cheikh Mamadu Kuma kan WhatsApp la min 00223 74 48 36 42 o kɔni o bɛ ka di 100,000 nɔgɔya la k'o di diɲɛ bɛɛ ma min Masa Solomana ka baki ye bagi bɛ min ɲɛ an m'o dɔn sabu a dɔn ne yɛrɛ tigɛ la n ta bɛ ka min ɲɛ n b'o dɔn i yɛrɛ ka dɔ don i tigɛ la n balimakɛ a bɛ min ɲɛ i k'o dɔn i ye cɛba o cɛba ye fɛn dɔ b'a tigɛ la o la Cheikh Mamadu Kuma ka Masa Solomana baki filɛ n'a b'i tigɛ la a b'i masaya k'i garizigɛya k'i sɔrɔ tigɛ k'i relation tigɛ la i kɛra diɲɛ fan o fan a bɛ kɛ sababu ye ka papier ko yɛrɛ n'a gɛlɛyalen don minɛ baara ko nin bɛ sababu caman nɔgɔya i ye o la o bɛ dasi 20,000 nin za wagati nin ye nafolo dɔrɔn de
nin dilanna nafolo dɔrɔn nin kama n'a b'i tigɛ la ko a dilanna nafolo dɔrɔn nin kama nin bɛ fɛn min sama ka se ma o ye nafolo de ye za wagati u bɛ fɛn min sama ka se ma o ye nafolo sabu o dilanna ni nafolo dɔrɔn nin kama o ma dilan foyi kama ni nafolo tɛ nafolo bɛ kɔrɔ a bɛ tile bɛ a bɛ ban a bɛ baba nin dilannen don a ka sogo de tufa tant que n'a b'i tigɛ la o sababu bɛ tufa nafolo ko sababu bɔ fan o fan min bɛ kɛ marché relation ni baara sɔrɔ ka se ma bɛ nafolo sɔrɔ a ko la nin baki dilannen don a b'o de sama ka se ma nin baki bɛ o baaraw de kɛ la ni maa min mago bɛ baki la sisan yan'a ka ba i ma yan'a dilanni ka ba i ma i tɔgɔ ka don dilantɔ la sisan vocal ci k'i ka baki ko fɔ min 00223 74 48 36 42 o la ni Cheikh Mamadou ma contacter n'Ala ka jɛ baki a bɛ dilan ka d'i ma a ko n'a bɔr'o la nafolo baara tile 41 Ala k'i fara nafolotigiw kan a ko a y'o fɛrɛ baara boloda hadamadenw ye n'aw bɛnna ko la lajɛli kɔfɛ ale kan ka min kɛ ale b'o bɛɛ kɛ tile 41 n'aw bɛnna ko la kalo 1 ani tile 11 tile 11 na yan'o cɛ tile 41 ale ka baara kɔfɛ Ala k'i fara sɔrɔtigiw kan Ala k'i fara nafolotigiw kan a ko a b'o fɛrɛ baara boloda ne maa min mago b'a la b'i se ka a contacter o la ani misi kan finma baara nafolo baara a ko a bɛ k'o fɛrɛ boloda hadamadenw ka se ka hadamadenw mago dilan cogo min na sabu bi hadamadenya ja tɛ se ka bɔ ni nafolo t'i kun i tɛ se ka bonya fan si ni nafolo t'i kun bonya tɛ se ka di kan fan si ni nafolo t'i kun a ko nafolo baara yɛrɛ maa min mago bɛ nafolo baara yɛrɛ la n ka nafolo fin sɔrɔ a ko a b'olu baara kɛ a ko ɲɔgɔn si nafolo baara bɛ yen o kɔni k'i yɛlɛma ne maaw ko karisa ka ko jara bi i ka ɲɔgɔn si bɛ yɛlɛma cogo min na ko n'a y'o baara kɛ i ka nafolotigiya bɛ yɛlɛma ten waati bɛɛ maa min ye miiri k'e bila yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ e tɛmɛna ye a ko fɛnɛ baaraw bɛ ka kɛ ninnu kɔni ye baki ye min za wagati baki nin bɛ nafolo de sama ka di maaw ma ani masa solomana ka baki kuma ko ni maa mago mana jɔ ninnu na sisan i bɛ taa vocal de kɔnɔ sisan i bɛ whatsapp ci i bɛ vocal ci whatsapp kɔnɔna la mais 00223 74 48 36 42 b'a fɔ an balima an da magara fɛn bɔ dama damani na maa mago b'a la taa Cheikh Mamadou kuma voir sisan i ta kɛra lajɛli ni i ta kɛra bana de b'i kan cɛya bana ka taa se RN bana ma tension ni typhoïde ninnu ma ani diabète ninnu ma ani kɔnɔna bana ani maa min kɔnɔ bɛ to n'o sen bɛ to i ta mana kɛ degun o degun ye sisan taa whatsapp kɔnɔna la Cheikh Mamadou kuma a b'i dɛmɛ ka se k'i bɔ i ka degun kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ka nɛgɛjuru sira 00223 74 48 36 42 la ni maa min taar'o kɔnɔ n'Ala ka jɛ Cheikh Mamadou kuma a b'i dɛmɛ k'i bɔ i ka degun kɔnɔna la ani nafolo baara maa ta ye nafolo baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa whatsapp kɔnɔ bolola baki ni maa min mago bɛ baki la min ye nafolo bakiw ye bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ min ye 00223 74 48 36 42 ani cɛyaden degun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ ka vocal ci ani maa ta ye lajɛli n'Ala ka jɛ Cheikh Mamadou kuma a sigilen bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila kama an kɔni bi baaraw de kama ani kuma yɛrɛ ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabu a sigilen bɛ hadamaden mɔgɔ dilanw kama ani mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la k'u se k'u ka ciw jaabiw fɔ k'u ka ciw jaabiw d'u ma n'Ala ka jɛ o la fɛn fɛn mɔgɔ bɛ kuma la sisan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka weleli kɛ whatsapp sira fɛ vocal sira fɛ n'Ala ka jɛ ka vocal ci whatsapp kan n'o 00223 74 48 36 42 n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen a denkɛ n'a balimakɛ de Mohamed Jara ni jɔnko sen fila cɛya fura lɛkika Cheikh Mamadou kuma contacter sisan siritigɛlan fɛnɛ bɛ yan ni maa min mago bɛ siritigɛlan na nɔgɔya n bɛna kɛ hadamaden k'a d'u ma siritigɛlan filɛ siri o siri mana k'i kan a ka ban pewu siri bɛ don jɔn n'a ka hɛrɛ cɛ ani kɔnɔna bana mana kɛ maa o maa la nafolo bakiw filɛ ni maa mago mana jɔ i mago mana jɔ fɛn fɛn na sisan Cheikh Mamadou kuma contacter 00223 74 48 36 42 an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum warahmatullahi taala a k'an bɛ jɛn waati wɛrɛ